maliyɛw an y'a ye k'a fɔ ko emmanuɛl macrɔn ani jo biden u ye sanksiɔn ta k'a ɲɛsin an ka ministre de la defansi ma sajo kamara ani general alu boyi jara ani kolonɛli bagayogo maliyɛw ni ye sanksiɔn ta k'a ɲɛsin nunu ma a be komin ye sanksiyɔn ta k'a ɲɛsi maliyɛw ma mɛ maliyɛw nin kaa ka anga, an ninsɔnja barisa min be sajo kamara kungolo kɔnɔ min be aliuboyi jara kungolo kɔnɔ general ani min be kolonɛl bagayogo kungolo kɔnɔ don o b'a yirawna k'a fɔ u plasi te etazini u plasi te fransi barisa uka dɔnta ka bo nunu bɛlajɛle ma barisa min be sajo kamara kungolo kɔnɔ bi n'a tara etazini aka bɔni kreasiɔn dɔ e, kreasiɔn min ɲɔgɔntɛ jɛ kɔnɔ creation min bɛ diɲɛ dabali ban o tɛ dɔwɛrɛ ye a ka taa kɛlɛkɛminɛn kura dɔw sɔrɔ kɛlɛkɛminɛn minnu kɔnɔna na donna n'a faso la ni o ye ba maliba ye a bɛ diɲɛmɔgɔ dabali ban cogoya min na mais an b'a dɔn k'a fɔ ni sanjo kamara n'a taara faransi n'a taara etatsunis n'a, ni na ka nin dɔnniyaba ninnu ye n'a ka nin hakilina ni ninnu ye an b'a dɔn k'a fɔ u tɛna sɔn.

Fransi ni, etaj ni, polou yu ka pisansi en feb, eh, feble si, an yu ka en pisansi yi ra an nan, ka soro ama bo an da konon, ka soro ama seni an ga lase liye. Malian, oba yi ra ka fo, oubora ka sanksyon bi mwomounon kan bi. Ouye yu ka bariga de yi ra, ouye yu ka sebaya de yi ra, ouye yu ka masakaya yi ra. Malian, ni an sewa kowe, ni an kuna wolo kowe. Barca niye ka ira djem mwola ka fo, ni mwola sa vayin, nimbe olu nim kote. Ni mwola sa vayin, ou kamana galen do ni mwola sa vayin, nou nou nedon. Barca abu agil la ka fo, ni mwola sa vayin nebe olu nou ga entereche. Don Maleon amanga prezant fo, son ekselans mwese le prezant kolonel Asimim Gwita,

ayet aka disi gozi aka waso ni aka fasodeɲumaya k kungolo kɔrt ni abe mɔgɔw cɛla brs aw kunawolora de knɔ unawolo mint sorɔ aka yanamaya kɔnɔ etani ani fransiklnflkyra kdaer klm